Balima Alnyakuma, très urgent. Balima au billet vendredi 25 juillet 2025. En boraka information tellement dans le soro. Ko journal le soft, ko dabla, ko docteur Shogel Kokala Maïga, nous avons ancien premier ministre, ko a milliard kele, ane million keme shegi, ka o de chouin, ou borako kuma de fo. Ne veut yele quoi. Malion, ni le kuma be sina, ko Shogel ye détournement ke quoi. Ou bolé mono dossier odi. Voilà, Malion, et ne yele kodi, mais na fo Malion yana. Shogel bora premier ministre la beninga sangling bobi. Kuma il faut qu'on te dovre Shogel ki makun, Shogel ta makunde, aïe. Shogel ta makunde, awa Shogel te kaukele. Shogel beka alata di fanyana be fofana. Ça c'est clair. Ko foli be dablo te dablade, aïe. Tant que Shogel est vivant, il va dire ce qui est bien pour son pays. Ne verra yele kuma ina quoi. Bon, aïe, ni mo kelon de bora kunu. Et semaine passée là, ko lundi do ko Shogel boulele no fangala. Ne ma fana ngube ube ni be ugani plante dovre ka ki toko tien. Ube ni kele ne ke ben le cerveau la ka ben toko tien. Ko ben ko e bambachi waledi. Takatika ola boka ko marsi ke ben contrôle. Donc fana be tan quoi. Na oni mo mi kadi domina, justice to kele. Ni mo mi ya critiquer dro abe justice uye ne ke bube la. Ni surasi kele nunu ni bube jera. Ka gouvernement sigi, ka CNT sigi, uni boubeye kela do na dro yo dossier la wuli boubeye contrôle. Uni boubeye sangele ni ka be bar la ñoko fe. Aw ma do ko boubeye choueni kede. Fo aw ni boubeye folé ñoko ko. Boubeye ko ku ka ta élection la dro uye justice la wuli boubeye contrôle. Aw rebe ka Mali justice bafoué d'état. Donc journalou de be bo justice be na communiquer journal de be bo ko la kali quoi. Vraiment ay Mali la sigi ko fe de. Wallahi billahi ne be ka yela umadi ne yele ko de mo ko bise ka chouenenge ka tema auka mara ne be na pere buri yela ama fo ko Shogel milliard kelen chouen milliard kelen u bora folo ko age fo la kay mena dati u fo na de dati mena voilà je pense que nya fenge et voilà affaire ça ne be là le 31 décembre malien be la jelenga kuma le 31 décembre u bora u ko age fo la ko Shogel Maïga kay million comme voilà, comme million bisabanduru. Ko Shogel yo chouin, comme million bisabanduru. Shogel bobo. Ka ala ta fo sura sunya na bo bon dossier do ko Shogel yo ke. Awni ala chene jamana morel jume. Oda banede AMRTP fana. U bora ka dossier do bo Shogel contre ko AMRTP. Ay million ka u bora ni dossier do fana tuguni ko ka fendo ndaro ka ay wardo dépasser kolu mo o dépasser choko don ay abeka jiala tikawla de wallahi billahi awni mamunu be ka barake et puis journal be ka ne boko journal le soft isaka tambura atlekele make Shogel fe bebodo horonya e keleni tradition jugu do bora kata Assimi Goïta ka kuma kan do bla ko Assimi ko mogo dabora tulula ko be ka Mali kele u tara Shogel photo kala ne ngo ayi ngo Assimi Goïta ma Shogel do ya tise horonya e kelendi hali ni mogo ka knata te kele kana ngini kiba toko tien galunka ni mogo toko tien galunga fo ki sa été satikila ibe kuma ka kuma tien ka ore horonya e awa horone bu fam journal le softui abe kuma fo Shogel ma ni journal le sofu kele Isaka Tamura di denga publication ke semaine passée la ko Shogel bena ko Shogel kanga wole ko Shogel wole no justice la le lundi passé ay Mali justice la gauchi ay be ka Mali justice ra toko bala abe ka Mali justice ke yoro fin d'état ne be ka yela o madiou mais ni bebe bando no la mais ka fo de ko mo ko te fe fo o Mali kono no o ngalo yi mo ko be kuma de Shogel be kuma de awa Shogel ta contrôle Shogel be ka o demedi aw ko de ko mo ko kana fo aw ma ko ni mai femu mai oye femu te jalaki femu te fili oye aladi masa jalaki bali adamadi bla ala place la ala bi tachien Assimi Goïta ote ala ota kraye awa ali shini abe fanyana ko ni mai la preuve est que
awere shweni munke tellement awe shweni ke transition kono aw nyogo awe shweni mi ke transition kono parce que aka stratégie donné do ay Tayrouba blaka boka sogel neni Tayrouba bura sogel neni ka chagorka neni chagoroba neni si ça va boni ni bezi were tukuni ka yise ka dénigrer ka to tien mautissé wallahi peut-être Mali kono mogo do ba la meni kola mais dondo be kala vous allez tous répondre de vos actes o ma korba dien kono masa u temela munu ko le mene awi ma olu bina de awa bebi na masabadi yani shogali ka kuma anga aidara tellement yo shwani ke ay Mali war beta ka di sunguru bawma fenga aidara borana kuma anga je ko la menyo fe ne madri ka Aidara ka kuma tan chukola Aidara ni kuma fate teme kalo sabaka ni transition clé ni ma Aidara ko awbe ka Mali warta ka di sunguru bawma Aidara ya fode bet kele ndolo abe kan ko mi ga mo ko tikele ndolo adi awa surasi bete de Mali ombo fanyana surasi bete de mo munu meni barala ngulu na ni malangulu ya barala Modibo Kone Ablaye Maiga Assimi Goïta surasi to shite ni barala ni mo ko saba drone do civil kunda sanube ku dema barala ani Batulu Nyang tara page usara ka sogel to tie ka bla page be sanfé mo bi dugo fema ma titu wala ma ebe ko gara ngabila ne be ka yela o madu wallahi sogel be chesu go nyimina sogel rakli tawlaire sogel à la tête tranquille tani nga sigi be gonjigi bani makuluba no law sogel abaka so lafiya lindu foyi Mali o daga sino foyi ka dese jamana wakati bina jamana fambe kelo terroriste obe ni mana kan fodla serviteur renseignement ka dese ka ta terroriste ni kiski ki mirigre galon noro ika jamana de na chugumina Mali clanche be aita kolugani aita Mali yoro chamana ad terroriste boneme fambe ka dese ka fere nyino la ka bamako kala ya mbulu ngalunga ko foyi kana fo awma abe ka fanga ba de ko ka Mali beki makun Oga Mali waro chouan anda ka sunguru ki jigi ka dun o teke Mali kono bli c'est fini wallahi maubi kuma surasi bedede surasi munu men barala Ablaye Maiga Modibo Kone ani Assimi Goïta abana to surasi ton cité ka surasi to cité manamana kula de Mali ay ore ko songa maka ka transition soutenu mogolangolo saba de be transition kono yul de toko fana sur transition mogo to be saba mera tiens de fana capteur ba blaka sogel chekoroba neni danga de buko say ba don nako barakate nunu ko quoi halala day yere wolo day depuis ala kane segu tungara da ne madri ka président sigile ka be ka démissionner blaka chekoroba nyon ka chekoroba do neni président do sigile ni Assimi Goïta te ka teruba glomina ko glan o ka to ka sogel neni ko démissionner teruba fanga be bi tu vas répondre de tous tes actes devant une juridiction et compétente. Avec un Mali Nkono. Tayrouba Ambi est jugé Mali Nkono, yani ala sonama. Ambi jugé. Ni komi sorode. Voilà. Ni ko gani mi soro ibe mene. Au fait, au boubou mabelo Abdou Nyango. Vous allez tous répondre de vos actes. Avec un Mali Nkono, un Mali Nka Sebenga Dambe ka kuma ou fait bi. Vendredi 25 juillet 2025. Et pire encore, milliards de détournés là. Aw ka dese ka zo mena mena fendo yiraula. Assimi Goïta wolo bengen nango dambele. Nango dambele oye Mali milliards de détournés. Plus de 80 milliards nango dambele kelenya chouin. Assimi Goïta bengen. Nango dambele kelenya chouin. Afle en la mena yiraobela jelena. Voilà. Et fenge korsela ou ye meeting que spécialement
ko ka Assimi Bengue gen ko zone do a vidéo flamena iraola. La culture du coton devient de plus en plus difficile au Mali. C'est le constat des acteurs. Les sociétés coopératives des producteurs de coton à travers le délégué de 4 filiales de la Compagnie malienne pour le développement du textile ont tenu une assemblée générale le 5 mai 2024 à Douala. Voilà. Ouye moun de décider au fana flé arola. Ah de boko Choguel Maïga ko. Arama denga molu asa. À l'avancement du secteur du coton. Et revoir les recommandations de l'assise sur le coton tenu du 25 au 30 janvier 2021. Limogeage ou la démission du président directeur général de la CMDT, M. Nango Dambélé. Il faut rappeler. Comment be flé? Ere Bengue moga korwar choué. Ota banede. Katla Assimi Goïta Bengue. Assimi Goïta Wororo be. Ade boko Choguel war choué. Bifiro kadisa. Ko Choguel war choué. O muna Choguel bolé premier ministre la o ma Choguel mene. Tay war choué. Muna o ma dossier ou li Choguel na fait kato premier ministre la fa bolé ko fait. Où est-ce que vous avez là? Nino le kadi, nino oba ira ka vous n'êtes même pas, oba ira quoi? Au tate malikoyi. Oba ira ni zombi se kasigi. Ni zonzo ba fasada au no bi se kasigi. Oba ira ka te malikola au te malijola. Obe yere jori la, abe yere makarand la. Mais malo met la ka chengi. Peut-être ne ba phobie, moko ta famia. Parce que konfinga cha jamana ngono. Mais dono be kala moko bet la kaneka vidéo kleji. Au tseka mali sauver. Ni korana cha outisi. Wallahi yere wolo dendo bena kana Mali ka sauver ntaro bi ntaro shinde mais Mali on a espoir perdu de mogo da na mandro sorasi vagabond mogo saba sorasi saba dro ne be ka Mali détruire koy Mali sorasu kayin koy sorasi saba dro sorasi vagabond saba o le be ka Mali détruire abana mamu nte mansako fendo mama bi fa fe ibi ba fe ni e mogo were ka mogo fanu banen no ma digira koro eti fa fe. Chacun est l'image de sa famille. Taïrouba Kapoka Choguel neni Choguel ya fa flangi. Oba ira kafo est-ce que réellement fakoba est-ce que oba ouere fa fait. C'est la question qu'on se pose. Est-ce que oba fa fait? Est-ce que do oba au fait? Ne tchétché mo were fan ne sigu tungara na ne be glogi boka keleke parce que ne fa kadni. Ni mo were ban ne be glogi ga keleke parce que ne ba kadni. Mais ere ka mo sara ka mo blokata mo were wali faneni oba ira ke ere te doa ou dere folo ima Mali ima depuis Choguel bora transition na obeka baraka be bana ngalon tege ni mo mi kumana dossier be yan fait karsa be yan fait ki sigi ki miri ikanga mogo imagine ko chugo na ka dese ka jamana jo ki take mogo kelawiye yere ma kalawye bet tigera awla ali aidara no yanga karamo o tigera awla o babo ka kuma fa ka be sunguru tege de la. Et puis, Mali procureur général ba boraka communiqué que. Voilà. Mali procureur boraka communiqué que je pense que c'est fait en septembre ou en décembre 2024. Mali procureur ko milliard bisengin de chouena. Ministre Joli. Ministre Tani Kele ko Mali milliard bisengin de chouena. Ali Chine a Kele mamene. Choguel Maïga Assimi poussé kaka dossier poussé à maçon parce ay enquête yaira Assimi gota somo ko chama bala Assimi maçon a dossier poussé on fana prévu flanga je kolame. Une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres des Affaires, qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Pire. La dizaine d'affaires qui depuis 2021 qui nous a occupés concerne dans leur majorité les infractions, n'est-ce pas, relevant de la catégorie de la délinquance économique et financière en termes de faux et d'usage de faux, d'atteinte aux biens publics, de corruption, de blanchiment de capitaux, de favoritisme, de prise illégale d'intérêt et la complicité active et passive de ces infractions. Il y a au moins 80 milliards, n'est-ce pas, de préjudices subis par l'État. Mais c'est au bout du procès qu'on va arriver à des certitudes. Pour le moment, les tendances qui se dégagent
c'est que les affaires que nous avons eu à traiter, n'est-ce pas, touchent environ une hauteur de 80 milliards de francs CFA au préjudice de l'État. Par rapport au nombre de personnes inculpées, il faut compter au moins 40 personnes qui sont inculpées, dont 11 ex-ministres. Voilà. 11 ex-ministres. Malien, au dossier de Rodjme. Voilà. Ministre Tankele. Au dossier Tarami, Amata Roshi. Au tabanende. Yaro, ou ye progrès ka kuma ye, progrès bora ko fo. Donc si ça, o teme ko fait, mena fen flanan fana ira awla. Malien 16 milliards de taraka di Assimi Goïta tantima. Milliard tant ani woro o taraka di Assimi Goïta tantima ko ka kaisra glan. Voilà. Ko ka kaisra glan Assimi Goïta tanti. Milliard tant woro dirama ka kaisra glan. A fleni. Na Assimi Goïta tanti di. Kaka kaisra glan, ay kaisra laje, ay kala kamaka kaisra laje. Ay kaisra laje. Milliard tant ani woro. Ko terrain kungolo bena ko ka boy risila ma terrain kungolo alibi. Ntara milliard tant woro ntara milliard tant segindi. O tuna. Mugotara wari takamana senawa. Hali sinama wari. Ale raso mogo de tieni ga mali kono. Mais ne beni fo. Peut-être do bidala do tidala. Mais ala ka tien bangi. Ngalon sera tien la jamana imono. Mais ne tenga srabla. Je ne changerai jamais. Ko bela ban tien de mane ala sonama. Ala ka tien bangi. Assimi Goïta enyosh tieno atese ga nyafo. Awa Assimi Goïta benge nango dambeli. Ouye produit toxique do takataka di kitaka oma. Aye kita Sénégalais chama de faka. Kita Sénégalais chama fakali. Aye ka consultant ko Momo Jakite nin chen. Ni ne ka vocali futike. Assimi Goïta benge produit toxique do référé kitaka ma kitaka faka. Ko kata inspection ke utara kubeta moko corrompu oula. O fana vocali futike ali chini moko mamine oula. O vocal flango la main. Bonsoir, chers collègues administrateurs généraux. Ce soir, le PDG vient de m'informer que une commission de la présidence doit tourner en zone CMDT pour la problématique des produits antijacides, notamment le produit de la campagne écoulée. Parce que pour le décret de dérogation cette année, il y a eu trop de problèmes comme on vous l'a dit. Donc à la présidence, au secrétariat général de la présidence, on pense que dans la filiale Ouest-Kita, il y a eu mort d'homme à cause des produits antijacides. Les techniciens avaient bien préparé le dossier, le président était d'accord. Entre-temps, cette information lui a été donnée. Bon, lui, il est confus. Est-ce qu'il faut signer le décret ou pas? Abefle. Oni tchekele mi obarake. Anyabena. Nine ga vocali fitike. Aba kalama ko sogel mega bolingo fa uitlara kani tchekele no metukuni. Assimi Goïta benge nango dambeli. Nale tieni ke yale bon ministre la moma mine. E ministre ube anga groupe warata la rojme. Énergie groupe waro fana tarami. War jol détourne transition kono. Ni Assimi Goïta re wololo benge. O ere tara kataka kodo kem we barami ka awero wi. Kata fenkolo fere kitaka maka kitaka fora. O vocali bora, mami o vocali bo, no ka conseil spécial do o tche Momo Jakite allé nommer là ministère de l'agriculture là, kabo mali télé là. Moko fakala. Moko ka vocal bora kali ko au lieu produit mi sakai moko faka. O nominer flé. Assimi Goïta benge gena ka bo CMDT la mama mine ka don kaso la. Assimi Goïta tanti o milliard tan woro o de chouin. Ntara milliard tan shigi wantara o tan woro o yo chouin. Bon obega ni mana ko de kanga jamana kono ko moko te kuma ola. Malien chef la be nyakoro foni mo mite chef la be nyakoro ante taka di kokola ne amba betaka beda be fle be nyakoro awka joka be mo mene zone fana ka fokale be mo mene ne rebe ga yele kuma inadu ayra te mo lanu kuma nda e chanara malin te mo lobe sonko be mo
Et puis on a vidéo manou faut bien partager, partager. C'est que Malien Kongolo yelema. Aboloka me 1900 là. Confiné fanga di confirme aboloko be ale ngona shidi. Non, ça on a dépassé ces stades. Ali shini shogali bi kuma. Kunte shogali kana kuma da. Kwamba ka dossier bono krabi makun. Gawa. Non, nous me ganna yele ko benala na krache. Bet kele maula wallahi billahi. Aw ay énergie. Ablay maiga ya burange la bouli. Combien de milliards? Oui, ntaro 10 milliards, 6 milliards de dira ko ka groupe sanga courant di malien ma. Ablay maiga burange ntara nimoko ke. O boula, uyola bouli ka ta Côte d'Ivoire. Uye lamine mine ko don ka sola ko bla. O 6 milliards o tararo jume. Milliard bisegi min fana fora. Ko ministre taningalo o show. O milliard bisegi fana o be yoro jume. Avec un euro chogal sénat, tantôt à 1 million bis bandrou à Auchouin, tantôt à 1 milliard keleni wa million kemeshing à détourner, à ya don da bota. Tcheni wardun, itika kuma ni transition contrôle. Tcheni ga dossier no lo itika kuma transition contrôle. Ce que ce côté soit clair. Boubé maiga karra ka kuma de parce que abadon boubé boubé munke boubé bada munke. Boubé tia jora le on. Ayo mne ko don kasula. Nous te horo nye quoi. Aw ni boubé aw kumala aw ni boubé kume jedo minga sente siga aw kunta kalama ka foko boubé ye shweninga. Nous ne mo mi kala droba se ko to tien. Ay tara jedo la ta commentaire ka entro bet kelen do ala. Aga ni chatri body. Aw ni JCC département munu be kani complot ke mali on contrôle. Aw bébé juger mali ngono ya. E ma ne be yelet la moi ne ngolo ne la fiale ndo quoi. A benala na krache. E cheno aramadi, cheni aramadi ni ifoguna kwa c'est très grave wallahi. C'est très grave. Ne molo ya di u. Aga nga molo ani nko nyere wallahi. Ay dara ma foka be kabe generala. Ne mo debala kanda de ma dara ka kumata. Bet kele ndo awladi. Aw fana ka be mo comme de corruption. Aw nyoko corrompi be. Aw te ka sinwa blaka. Aw na ka sunguru te ka sinwa ta ka waru shitla. Avec a fait que Mali on va avec la main. Mais ne veut kuma gelen fonyena. Shogel est à l'aise wallahi. Allah fiya lu nungo abe chesu go nyimina. Wallahi. Aw de kungulo te lafia. Aw shogel ka kuma et puis yele ko kuma mene mina bado. Serge Daniel de Boraka ni kuma décortiquer trop fado nous là. Serge Daniel Boraka oni shogel to shuri. Mais gawan ta famille. Serge Daniel Boraka ima o Bora fambe. Ou be couler la femme. Et puis maintenant, il y aura malien bela de l'enga c'est très important. Transition inga barate dore ka ngalon doro mo la doro. Ou ngalon doro mo la de. Anga janga nyoro la je. Ambira ediga ka ko ibiga taye mo ko karumbe me karumbe ndo fana ben fa en grefe. Ango ambira ediga ka ko ibiga taye mo ko karumbe me karumbe ndo fana ben fa en grefe. Odo kan toro bi kusebe. Karumbe nimbe Asim balima dobe Ousmane Goïta avec Kuchala ale de be ka on sege bi kusebe ali muso na be de ma sociali kuna ale nango de be ko sege bi kusebe bara in la trela ya famia Ousmane Goïta ale ni nango bara tenyana bo olu de do kadaga muna me Asim na goro mo do na foko Asim ta kalama ba kalama de aba kalama bi aba kalama sini Ube transition si wati mina ube transition si sene kuna wati mina Ousmane Goïta ngo ku ba sigi adna majani uba sigi samve kajiganga menganye kele ko la kateme ko bagarte wala biro do sigi kajiganga men nunu fana yo kele nike ka sigi usakola kabatu ko usakona mo joye menu bira election donna ko mo kele mpe udeta mo binani ani fla délégué nani filialula o lu beta u ka mo donc ni ko bege bumako ya o be nunu fara nyongo lu bina manganchi ya ko nunu le Sénégal wi o be ka fama ndo la Sénégal tu wele aya simiga maguye san ni gara depuis 2022 depuis malla bawo ni ala na karacha ay naje ay mali beke ma famille d'abord di e bi joko shogale ko 1 milliard fin parce que doro kuma na ko e leke aramadenga molo asa e masa mali abaro ne be video mbla ko che nunu bin choko jugwara no ebi horonte mogo de moya bekele mogo ye nunu de moya bekele billahi tallahi o ye kunangoya sin folo di
Mogo yaw kele mogo yaw demaya bekele o ye kunangoya oni barkantanya o yo sin folo di mogo be ka abega mogo shuga bla shuga lal shuga sena samara kaf sana be en kali alala shuga sena samara kaf sanui ben le cerveau yo kuma do fo je pense que je dois avoir ça ici parce que mogo mi mine figa galone dala quoi qui ka wale ya ka justifier mais ani ga wale tien o te kele o don to ma marfa bi bolo mogo be se ka sirinya bu manku mais o hakli bene ben une fois o ben ne kila quoi o bi to ko tien di dondola awbe tlaka maye mawere mwega malinjo ntaro no beke ka balolunto nataka ka balolunto je ne sais pas ala ka shima ya dambela jelima wallahi billahi ni fanga ni ma ira ka fanga bibin quoi wallahi ni be ko de ira wala nte shi nyuma ala ka gli nyuma dambema